Aye aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan Bamakɔ News TV sanfɛ ni bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso kurutunbaga fɛ. Kunnafoni daminɛ na l'état-major général des armées ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Banbanci tigilamɔgɔw ye Banbanci wale dɔ ta ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ ka sanga ni bi tarata don ye juin kalo tile fɔlɔ san 2025 Nioro, Molodo, Sandare, Nioro du Sahel, Diboli, Ngogi ani Kayi olu marabolo kɔnɔnaw la. Ja kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko Banbanci tigilama ma 80 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna o min na. U y'a yira k'a fɔ ko ɲininiw bɛ senna hali bi yaasa tɛgɛ ka se ka da Banbanci tigilama ninnu kan. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kulekoro mara maire ale kɔni ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin o dugukɔnɔdenw ma ka kɛɲɛ ni kɔlɔlɔ ye u ka lakana binakun kan. Ale kɔni ye dansigili kɛ mobiliba dɔw bolili la Kulekoro mara kɔnɔna na. O dɔ bɛ tali kɛ tajiw donni ka taa kurun kɔnɔ ka daminɛ 18h waatiw ka taa bila 6h du matin waatiw la ani minɛn dɔw bolili ka daminɛ 19h waatiw la ka taa bila 6h du matin waatiw la. Katakatani ani bolimafɛn sen filaw ka daminɛ 20h waatiw la ka taa bila 6h waatiw la. Tajiw donni ani a kilali ba sanfɛ kurun kɔnɔna na ka daminɛ 18h waatiw la ka taa bila 6h du matin waatiw la. Ko maa o maa e de ye communiqué sariya ninnu sɔsɔ e na ɲanki. Ko maire jigi dalen don bɛɛ ka faamuyaliko ɲumanw na. Kɛɲɛ ni furancɛyɔrɔ fanga wasabulon CNT ma olu ka sariyakisɛ dɔw tali k'o don ba la ka sanga ni kunu tɛnɛndon ye juillet kalo tile 30 san 2025. A bɛ ye k'a fɔ ko maa 119 olu de sɔnna a ma ma foyi ma ban a ma. Ma foyi ni i yɛrɛ minɛ a la. Fɛn bɛ tali kɛ sariya baara dɔw sigili la sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Office national des anciens combattants militaires et victimes de guerre du Mali. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen don lakana sabatili ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara. Ale kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin o sariyakisɛw tali la k'o don ba la ka se ka u janto an ka finitigilaka minnu tora cɛkɛlaw la ka se ka olu somɔgɔw ka prise en charge kɛ. Ka kɛɲɛ ni centre André Festock o dɔgɔtɔrɔso maaw olu ni Luxembourg dɔgɔtɔrɔso maaw ka bolodiɲɔgɔnma ye. Olu kɔni ye jɛɲɔgɔnya baara dɔw kɛ ka sanga ni kunu tɛnɛndon ye juin kalo tile 30 san 2025 fɛn bɛ tali kɛ Alpha Bare ni ale kɔni si bɛ taa san 3 la. U ye ale kɔni ka opération kɛ ni o opération ye dusukun opéreli ye min sereyara an ka kɛnɛya sabatili minisiri fɛ ni ale yɛrɛ ye cardiologue ye ni o ye médecin colonel Asaba Jalo Ture. Ko kulu in kɔni tun bɛ tali kɛ maa 10 bɔɲɔgɔnko la min ɲɛmaya tun bɛ Dr Jara ani Dr Kokure bolo ni olu yɛrɛ ye maa joli ye baara in na ka kɛɲɛ ni dɛmɛɲɔgɔnyaw ye ni centre André Festock maaw ye. Ka kɛɲɛ ni u ka majɛba min bɛ ka kɛ Espagne jamana kan ni nin ye o lajɛ tako 4nan ye an ka furancɛyɔrɔ fanga minisiri ɲɛma ni mara cɛmabɔli minisiri fana don ni o ye général de division Abdoulaye Maiga ye. Ale kɔni kumana AES jamanaw tɔgɔ la ka kɛɲɛ ni a ka discours ye. Ale kɔni ye laseli kɛ fɛn bɛ tali kɛ AES jamanakuntigiw olu kɔni ye laɲini kɛ ka se ka jɛkulutɔn in kɛ farafinna jamanaw ka hakɛw jɛkulutɔn ye ani ka se ka tɔnjɛkulu in yɛrɛ warimaraso o bila sen kan min musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 500 bɔɲɔgɔnko la. An b'an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye ka kɛɲɛ ni kunu tɛnɛndon ye juin kalo tile 30 san 2025 Guinée équatoriale kaw fɛ yen nɔ Malabo o dugu kɔnɔna la a bɛ ye k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ Baltazar ale tun bɛ u ka kiiritigilamaw ɲɛma ni ale yɛrɛ lakodɔnna kosɛbɛ ni a ka jaw filili ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni cɛ ni musoya ye ka ɲɛsin muso furulenw ani muso ganaw ma. A ɲanginen don fana ni u ka faso wari dɔw yuruguyuruguli ye. A jɛɲɔgɔn caman minnu fɛnɛ bɛ tali kɛ cɛ ni musow la olu fɛnɛ nɔ minɛnen don ka sababuya kɛ sɔmi kelen don olu fana na ja ninnu carini ko in na. Iran jamana état-major des forces armées ale kɔni ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ k'ale kɔni pɛrɛnnen don ka tajuru sara kɛ binganni walekuraw la ka ɲɛsin a ka jamana ma. U y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ma sɔn kɛlɛw jɔli ma ka kɛ u ka laɲiniw ye bari ka d'a kan k'olu tɛ se ka u ka danaya da sioniste maaw kan ni Iran jamanaw ye ani jamana tɔw kan ale kɔni ye o laseli de kɛ. Ni bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulumajɔw la aw k'an bɛn don nataw la.